أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتاب التوحيد باب ما جاء أن الغلو في قبور الصالحين يصيرها أوثانا تعبد من دون الله روى مالك في الموطأ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وجدنا علما bi ye araba su ye hijiriya 1446 saharu rabiul awwal min ye hijira san kalo sabanan bi su ɲɔ 29nan ye miladi nasaraw ka jate 2024 san kalo tannan bi su in ye o filanan ye an bɛ dawudabugu masjid rajago an b'o kɔnɔ darasu bɛ al imam sheikh muhammadu ibn abdul wahab a ka kitabu kɔnɔ kitabu tawhid bonda min n'a ko min nana ka dan tɛmɛ mɔgɔ ɲumanw ka kaburu bonyali o de bɛ a laban k'o kɛ bori ye n'u bɛ bato ka fara ala kan bi hadisa min karanna ka darasu tɛmɛna tun ye hadisa in damina arawa maliku fil mu'attai maliku y'a mafula a ka kitabu kɔnɔ mu'atta darasu tɛmɛnen an kumana mu'atta sarahu minnu b'a la n y'u fɔ anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala ko ala ka ciden ala ka tanu n'a kisi b'a kan ko allahumma la tajal qabri wasana yubadu ciden ko yan tigi ala i kana ne ka kaburu kɛ boli ye n'a bɛ bato astadda ghadabullahi ala ka dimi gɛlɛyara ala ka dimi ka bon ala qawmi mɔgɔw kan ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajida minnu y'u ka nabiɲumanw ka kaburu mina k'u kɛ misiri ye ala ka dimi ka gɛlɛ olu tigi kan kosɛbɛ qawluhu allahumma n'an donna sarahu la ni ciden ko allahumma asluha ya allah allahumma lesiri ye de ya allah ya ala fa hujifat ya nidai li ajali bida'ati bi ismillah mais yawu nidawu yawu min bɛ weleli yira o tora ye mun na ni damina kɛra ni ala tɔgɔ ye wa uwida anha almimu dallatu ala jamu yayi mimu bilala o nɔ la a nɔ la mimu mun bɛ jamu yira fa ka anna daiya jama qalbahu ala allah a bɛ komi welelikɛla duwawukɛla a y'a dusukun bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ala ka weleli in kan wa kanat lmimu fil akhir li ajali bida'ati bi ismillah mimu in kɛra laban na mun na a laɲini ye de ni daminali kɛra ni ala tɔgɔ ye mimu in kɛra laban ni o de. Qawluhu la tajal qabri wasana yubad yubadu la liddu'a la min filɛ ɲinan laɲini ye mun ye? Duwawu. Li'annaha talabu min Allah, parce que ɲinini de don, ciden ye fɛn dɔw de ɲini Ala fɛ. Wa tajal tusayiru al-maf'ul al-awwal laha qabri wa sani wasana wa tajal tusayiru al-maf'ul al-awwal laha qabri wa sani wasana wa qawlu yubadu sifatu li wasan. N'a ko yubadu, nin ye mankutu ye, bɔli in de ye. Wa hiya sifatu ka sifatu, nin ye mankutu min ye, mankutu min bɛ kɛnɛ kan ni dogo t'a la. Lianna li wasana huwa alladhi yu'badu min dunillahi, parce que bɔli de bɛ bato ka fara Ala kan, bɔli de bɛ bato ka Ala ka batoli to yen. Wa innama sala nabi sallallahu alaihi wasallam jalika, ciden, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, a ye Ala deli nin na. Lianna man kana qablana jalu qubura anbiyahim masajida. Mun na ciden ye Ala deli nin na ko ale ka kaburu kana kɛ bɔli ye n'a bɛ bato? Parce que mɔgɔ minnu tɛmɛna an ɲɛ, olu y'u ka nabi ɲumanw ka kaburu de mina k'u kɛ bɔli ye k'a bato. Wa badu salihihim, u y'u ka mɔgɔ ɲumanw fana bato. Fasala nabiyu sallallahu alaihi wasallam rabbahu alla yajala qabrahu wasana yubadu. Wala ciden y'a a tigi Ala, a y'a deli ko a kana ale ka kaburu kɛ bɔli ye n'a bɛ bato. Lianna dawatahu kullaha bitawhidi, kullaha bitawhidi wa muharabati shirk, parce que ciden ka dawa bɛɛ ye tawhidi de ani ka musirikiya kɛlɛ. Ciden ka dawa bɛɛ kɛra tawhidi de ka ani ka musirikiya kɛlɛ. Qawluhu astadda ay ajuman, astadda kɔrɔ mun ye? Ala ka dimi bonyana. Qawluhu qadabullah sifatu haqiqatu haqiqiyatu sabitatu lillahi azza wa jalla. N'a ko qadabullah, o ye mankutu ye, mankutu min haqiqa a sabatilen bɛ Ala ye haqiqa la. La tumashilu qadaba almakhluqina la fil haqiqati wala fil asr. Ala ka dimi, ale ni danfɛnw ka dimi cogo tɛ kelen ye haqiqa da, u tɛ kelen ye. Awa nɔ min b'o la fana. Wa qala ahlu tawili qadabullahi huwa al-intiqamu mimman asahu. Ahli tawiliw ko, minnu bɛ Ala ka mankutuw yɛlɛma, olu ko Ala ka dimi yɛrɛ ko laɲini ye mun ye? Huwa al-intiqamu mimman asahu, ka mɔgɔ janga ka taa mɔgɔ min n'a ye Ala sɔsɔ. Wa ba'duhum yaqulu, ahli tawiliw dɔ ko iradatul intiqami mimman asahu, ko ni Ala ka laɲini, Ala ka laɲini ka taa mɔgɔ lajabali ma, ni Ala b'a laɲini ka mɔgɔ lajaba min y'a sɔsɔ. Ahli tawiliw ye kadabu, olu y'a awa a fasari k'a kɛ nin de ye, maana Ala ka janga ka taali ka taa ka kutabaga ma, u bɛ Ala ka laɲinini k'a ka kutabaga janga ka taa. Wa haja taharifu lil kalimi an mawadihi, nin ye de ka Ala ka kuma yɛlɛma k'a bɔ a ka yɔrɔ la. Lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam lam yaqul antaqama Allah, parce que ciden m'a fɔ Ala ye mɔgɔ lajaba, Ala ye lajabali kɛ, a m'o fɔ. Wa innama qala astadda qadabu, astadda qadabu Allah, ciden ko Ala ka dimi de bonyana. Wa huwa sallallahu alaihi wasallam yarifu kayfa yu'abbiru, ciden fana b'a ka kuma cogo dɔn, ciden bɛ kumaw fɔ cogo min a b'o dɔn. Wa yarifu alfarqa bayna qadabillahi wa bayna al-intiqam, faragun min bɛ Ala ka dimi ani Ala ka jangakatali ni ɲɔgɔn cɛ, ciden b'o o faragu dɔn. Wa huwa ansahu lkhalqi wa alamu lkhalqi bi rabbihi. Ayiwa, ciden de ye danfɛn bɛɛ ka kɔnɔnandiyabaga, ciden de ye kɔnɔnandiyabaga ye fana ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan. Ciden de b'a a tigi Ala dɔn ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan. Fala yumkinu an yatiya bi kalami wa huwa yuridu khilafahu. Donc a tɛ se ka kɛ ciden ka na ni kuma dɔ ye k'a sɔrɔ a laɲini ye kuma in tana de. Liannahu law ata bi zalika lakana mulabbisa wa hasahu. Ni ciden y'o kɛ, a kɛra ɲagambilikɛla ye. Ala ka ciden kisi o ma ka kuma dɔ fɔ, mais kuma in n ye kuma min fɔ, mais n ka laɲini tɛ kuma in yɛrɛ ye. N'o sabatira ciden kan, Ala ka ciden kisi o ma, o ye ɲagambili de, ka mɔgɔw de ɲagambi. Wa hasahu, Ala y'a tanga ka bɔ o ma. Wa hasahu, Ala y'a tanga an yakuna kajalika, ciden ka kɛ nin cogo la. Falqadabu khayru lintiqam wa khayru iradati lintiqam. Dimi janga katali tana de don, ou bien ka laɲini k'i janga kata, o tana de ye dimi ye. Falqadabu sifatun haqiqiyatun sabitatu lillahi taliqu bi jalalihi. Awa, dimi ko Ala dimina, mankutu de haqiqa de don, mankutu haqiqalen de don, n'a sabatilen bɛ Ala la cogo min ka kan ni Ala ka masaya ye. La tumasilu qadab al makhluq la fil haqiqati wala fil athar. Awa, Ala ka dimi min filɛ nin ye, ani danfɛn ka dimi tɛ kelen ye haqiqa la, u tɛ kelen ye fana. Ko minnu bɛ dimi nɔfɛ, u tɛ kelen ye o fana la. Wa hunaka faraqu bayna qadabil makhluqi wa qadabil khaliqi. Awa, différence bɛ, faraku bɛ danfɛn ka dimi ani danmasa ka dimi, Ala ka dimi, faraku b'u ni ɲɔgɔn cɛ, faranfasiya b'u ni ɲɔgɔn cɛ, différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ. O différence minha, a dɔ ye jumɛn ye? Fɔlɔ, qadabul makhluqi haqiqatuhu huwa qaliyanu dammi qalbi. Danfɛn ka dimi haqiqa ye mun ye? I dusukun joli, o de bɛ wuli. Wa jamuratu yulqiha shaitanu fi qalbi ibni adam hatta yafura. Danfɛn ka dimi tasuma kami de don ni Ala, ewa, shetane b'a fili hadamaden dusukun kɔnɔ, i dusukun bɛ wuli, a bɛ kalaya, a bɛ wuli komi daga. Amma qadabul khaliqi, mais danmasa min ye Ala ka dimi ye, fa innahu sifatu la tumasilu haja. O ye mankutu de ye, o ni danfɛn ka dimi cogo min filɛ nin ye, kelen tɛ. Qala taala, Ala ko, masa min kɔrɔtalen don, laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Ala ko Ala ni foyi tɛ kelen ye. Mɛnni masa, a bɛ mɛnni kɛ fana, a bɛ yeli kɛ. Nin ye fɔlɔ ye. Hadamaden ka dimi, danfɛn ka dimi, i dusukun joli de bɛ wuli, tasuma kami de don ni setanɛ b'a bili dusu, a fili dusukun kɔnɔ, i dusukun joli bɛ wuli komi daga, i bɛ dimi. Ayiwa, Ala ka dimi t'o cogo la. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, anna qadaba li adamiyin yuwashiru asara khayra mahmudati. Hadamaden ka dimi bɛ na ni kow ye, ko minnu tanunen tɛ. Fali adamiyu, hadamaden filɛ, ida qadiba qad yahsulu minhu ma la yuhmadu. Ni hadamaden dimina, kow dɔ bɛ se ka kɛ, ko minnu tɛ tanu, n'u tanulen tɛ. Fa yaqtulu almaghduban alayhi. Ni hadamaden diminana, a diminara min kɔrɔ, a bɛ se ka faga. Rubama yutalliqu zawjatahu. A ka ca ni hadamaden diminara, a b'a ka muso bila. Aw yaksiru li ina, ou bien a b'a a yɛrɛ b'a ka minan kari. Wa nahaw jalika, ni ninnu n'a ɲɔgɔnna ninnu bɛ hadamaden ka dimi la. Amma qadabullahi, ni Ala ka dimi, fala yatarattabu alayhi illa atharu hamidatu. Ala ka dimi foyi tɛna o nɔfɛ ni ewa mankutu tɛ, mankutu minnu tanunen don. Ala ka dimi nɔ, a bɛ nɔ min to, a bɛɛ bɛ kɛ tanuni de ye. Fɛn minnu bɛ na Ala ka dimi nɔfɛ, u tanunen de don. Liannahu hakim, parce que Ala ye kodɔn masa de ye. Fala yumkin an yatarattaba ala ghadabihi illa tamamu al-fi'l al-munasib lil-waqi fi mahallihi. Ala ye ewa hakimu de kodɔn masa de don. Wala yumkinu, a tɛ se ka kɛ, an yatarattaba ala ghadabihi, fɛn dɔ ka na Ala ka dimi nɔfɛ, illa tamamul fi'l almunasib alwaqi fi mahallihi, fo ko dɔ de bɛ na Ala ka dimi nɔfɛ, ko min ni a kan ka kɛ yɔrɔ min. Hakimu de don. Ale ka dimi tɛ na ni foyi ye fo fɛn min kan ka kɛ yɔrɔ min, k'a kɛ o yɔrɔ la. Ala ka dimi bɛ na ni o de ye. Lagosili tɛ Ala ka dimi kɔfɛ. Min bɛ na, lagosili to o la, a bɛɛ tanunen de don. Fa ghadabullahi, Ala ka dimi, laysa ka ghadabil makhluqina, a tɛ komi hadamaden ka dimi, la fil haqiqati wala fil athar. U tɛ kelen ye haqiqa la, u tɛ kelen ye dimiw ewa nɔ tɔli fana la. Wa idha qulna dhalika, n'an ye nin fɔ, fala nakunu wasafana allaha bima yumasilu sifati almakhluqina, a tɛ komi an ye Ala mankutu komi k'a mankutu komi an bɛ danfɛnw mankutu cogo min. Bali wasafnahu bisifati, an ye Ala mankutu ni mankutu de tadullu ala quwwati wa tamami sultan, mankutu min bɛ Ala ka fanga a n'a ka masaya yira an na. N'an ye Ala mankutu ni dimi ye, a tɛ komi an ye Ala mankutu komi an bɛ hadamaden mankutu ni dimi ye cogo min, parce que n'an ye Ala mankutu ko a bɛ dimi, an y'a mankutu ni mankutu de min bɛ Ala ka fanga yira an na a n'a ka masaya dafalen. Lianna al-ghadaba yadullu ala qudrati al-qadiri ala al-intiqam wa tamami sultanihi, parce que dimi filɛ, dimi bɛ delila yira an na ko min diminara, a bɛ se ka ɛwa janga katali kɛ, a b'a fɛ ka taajuru sara min kɛ, a bɛ se k'a kɛ. A b'o o dafalen, a b'o o de yira an na. A b'a yira an na fana ko a ka masaya timmelen de don, a dafalen de don. Fa huwa binisbati lil khaliq sifatun kamali. Ɛwa dimi ka taa Ala ma, o ye ɛwa dafali de ye, o ye mankutu dafali de ye. Wa binisbati lil makhluq sifatun naqsi. Mais dimi ni dimi min bɛ danbe ka taa danfɛn ma, o ye nagasi de ye. A faamura? Danfɛn ka dimi ye nagasi de ye, mais danmasa ka dimi ye timmɛ de, dafali de. O bɛ Ala ka dafali n'a ka timmeli n'a ka masaya timmeli de yira n na. Mais ni dimi danbira ka taa danfɛn ma, o ye e ma nagasi de ye, parce que e ka dusukun joli de bɛ wuli, ani fana e ka dimi fɛnw dɔw de bɛ n'a nɔfɛ minnu tanunen tɛ. O tɛ Ala ka dimi la. Wa yadullu ala butlani tawili lqadabi bilintiqam. Dalilaw bɛ yen minnu b'a yira n na k'a fɔ ni mɔgɔ minnu ye Ala ka dimi n'u y'a a tafsiri k'a kɔrɔ kɛ ko Ala ka tajuru sara u b'a ka ɲangili ka taa Ala sɔsɔla ma, k'a fɔ o tawili tiɲɛlen don. Dala juma? Qawlu taala, Ala ka kuma, falamma asafuna antaqamna minhum. Ala ko tuma mun ye ne Ala ladimi, n ye tajuru sara u la n'u janga ka taa. Suratu Jukurufu kɔnɔ, aya 55. Fa inna maana asafuna aghdabuna, tuma mun ye ne Ala dimi, fajala intiqaman khayra lighadabi. Ni aya kɔnɔ, tajuru sara ani ɲangili, Ala y'a kɛ dimi tana ye. A ye dimi de fɔ, o kɔfɛ ka na tajuru sara ni jangakatali fɔ. A m'u kɛ kelen ye. Bal asaran mutarattiba alayhi, Ala ye intikamu in kɛ ni dimi in kɛra min bɛna a bɛna ni min ye, a y'o de fɔ intikamu la. Fadalla haja, nin ye dalila yira n na ala butulani tafsiri al-qadabi bil intiqami. Mɔgɔ minnu ye Ala ka dimi tafsiri ko Ala ka ɲangili de don, ou bien Ala ka minɛ, ou bien Ala ka jangakatali, nin y'o yira n na ko tafsiri tiɲɛlen de don, tafsiri tiɲɛlen don. Hali tawiliw de ka baara ye o ye. Donc dimi min filɛ nin ye, Ala bɛ dimi haqiqa la bima yaliqu bi jalalihi, min ni Ala ka masaya ka kan, ani hadamaden ni danfɛn dimi cogo tɛ kelen ye. Walamu, i k'a dɔn. Anna kulla man harafa nususa sifati an haqiqatiha, mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye Ala ka mankutu n'a y'u yɛlɛma k'u bɔ u ka haqiqa kan, wa amma arada Allahu biha wa rasuluhu, ani mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye Ala ka ɛwa kolow yɛlɛma k'u bɔ lahala kan Ala y'u laɲini ni min ye ani ciden y'u laɲini, a ciden y'u laɲini min ye, mɔgɔ o mɔgɔ n'u y'u yɛlɛma ka bɔ o kan, fala budda an yaqa fi jallati wa halaka wa mahalakati, la budda i bɛ bila kataw la, i bɛ bila halakili ko la. O ka faamu dɛ, mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala ka mankutu yɛlɛma k'u b'u ka hakika kan, ale ye mankutu mun sabati yɛrɛ ye, ou bien Ala ye mɛwa mankutu min fɔ ni laɲini min ye, a ciden ye mankutu min fɔ ni laɲini min ye, mɔgɔ o mɔgɔ y'o yɛlɛma ka bɔ o laɲini in kan, Ala ka laɲini n'a ka ciden laɲini kan, labudda i bɛ bila kataw ni fili kɔnɔ, i bɛ bila halakili fɛn dɔ kɔnɔ min bɛ halaki. Wal wajibu alayna, min wajibilen b'an kan, an nusallima lima jaa bil kitabi wa sunna wa sunnatu min sifatillahi taala, min wajibilen b'an kan, an ka ɛwa fɛn sɔn fɛn ma, Ala ka mankutu min nana Kuranna kɔnɔ, Ala ka mankutu min nana sunna kɔnɔ, an ka sɔn a ma alama warada, a nana cogo min, a nana min kan, ka sɔn o ma isibatan, ka sabati, bila tamsili, an kana misaliya. Min wajibilen b'an kan, ni Ala ka mankutu min nana ka Kuranna kɔnɔ, ni Ala ka mankutu min nana ciden ka sunna kɔnɔ, an ka sɔn o ma, an ka sɔn o ma k'a bila fɛn kan ka sabati komi Ala y'a laɲini cogo min, bila tamsili, an kana misaliya fana ko Ala ka mankutu min filɛ nin ye, a bɛ komi nin, a bɛ komi, an kan'o kɛ. Wa tanziha bila tatili, ayiwa an ka Ala seniya ka bɔ nagasifɛnw fana ma, k'a sɔrɔ an ma tɔgɔ ninnu fana bɔ yen, an ma tɔgɔ ninnu fana bɔ yen. Aya filɛ k'o de kɛ, laysa kamisilihi seyu, min ye mumasila ye a y'o kɛ, wa huwa semiul basiru, min ye isibatu ye a y'o kɛ, a ye mumasila a y'o gɛn ka bɔ yen, ka sabatili sabati fana, ka mankutu sabati. Ala bɛ yeli kɛ, Ala bɛ mɛnni kɛ, mais a ka mɛnni cogo, a ka mɛnni n'a ka yeli ni danfɛn de ta tɛ kelen ye. Donc u b'a fɔ nin de ma, Ala ka tɔgɔ n'a ka mankutu n'u nana Kuran, minnu nana Kuranna ni sunna kɔnɔ, u sabati bila tamsili, i ka Ala seniya ka bɔ nagasifɛnw ma bila tatili. Ah, o de y'a to n balima, an ko nin kitabu ninnu ye akida kitabu de ye koyi. N'i y'u kalan ka faamu, akida caman de bɛ n'i bɛ bɔ o kɔnɔ, akida caman de bɛ i b'a faamu kɔnɔ. Qawluhu, n'a ko o de tɛ yan, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, n'a ko y'u ka nabi ɲumanw ka kaburu minɛ k'a kɛ misiri ye, k'u kɛ misiriw ye, ay jaaluha masajida imma bil binai alayha aw bisalati indaha, u y'u ka nabi ɲumanw ka kaburu kɛ misiriw ye, imma k'u kɛ misiriw ye cogoya fila, imma u ye misiriw jɔ u kan, imma u ye misiriw jɔ u ka nabi ɲumanw ka kaburu kan, aw bisalati indaha, u bɛ u salira kaburu ninnu yɔrɔ la. Ka kaburu minɛ k'a kɛ misiri, a tɛ komi jɔli dɔrɔn. Hari n'i taara kaburu la, i salira kaburu dɔ ye k'a dɔrɔn, i salira kaburu dɔ ka yɔrɔ la dɔrɔn, u bɛ ye sujudi b'a ye dɔrɔn, i y'a minɛ k'a kɛ misiri ye. Fasalatu indal qubur min ittikhadiha masajida, ka salli kaburuw la, a bɛ kaburu minali k'a kɛ misiri ye, a b'o de kɔnɔ. Wal bina'u alayha min ittikhadiha masajida, ka jɔli kɛ kaburu kan fana, kaburu minali de ko k'a kɛ misiri ye. Wa huna nasalu, nin yɔrɔ la an bɛ ɲininkali kɛ, hal istajaba Allahu da'wata nabi sallallahu alaihi wasallam bi an la yaj'ala qabrahu wasana yu'badu am iqtadati hikmatuhu khayra zalika. Ɲininkali dɔ bɛ yan, yala Ala y'a ka nabi ɲuman ka duwawu in jaabi wa, n'a ko kan'i ka kaburu kɛ boli ye n'a bɛ bato? A u bɛ Ala ka latigɛ kɔnɔna a yira a la k'a fɔ o tana de kɛra ciden ye wa, a ka kaburu minɛna kaburu kɛ boli ye, duwawu in ma jaabi. Nin ye ɲininkali ye, a jaabu ye mun ye? Alijawabu Yaqulu Ibn Qayyim rahimahullah, jaabu ye mun ye? Ibn Qayyim ko, Ala ka nɛɛma, inna Allah stajaba lahu. Ibn Qayyim ko Ala ye ciden jaabi. Falamu yuzkar anna qabrahu sallallahu alaihi wasallam juila wasana. A ma deli k'a fɔ dɔnnikɛbaga bolo, a ma deli k'a ye kitabu la k'a fɔ ciden ka kaburu minɛna k'a kɛ bɔli ye. O ma deli k'a ɲɛ fɔ. Bal innahu humiya bi salasati judrani. Ciden ka kaburu lafasara ni kogo saba ye, mun b'a to a tɛ se ka kɛ bɔli ye ka bato. Fala ahada yasilu ilayhi, mɔgɔ si tɛ se ka se ciden ka kaburu ma, hatta yajalahu wasana yubadu min dunillah, janko i n'a kɛ bɔli ye ko i b'a bato ka fara Ala kan. Walam yusman fi tarikhi annahu juila wasana. A ma deli ka mɛn tarikuw la fana ko ciden ka kaburu delila k'a kɛ bɔli ye, o ma deli ka mɛn. Qala Ibn Qayyim fi nuniyati, Ibn Qayyim ko a ka nuniya kɔnɔ, fajaba rabbu alalamina du'aahu wa hatahu bi salasati judurani. Ibn Qayyim ko nuniya kɔnɔ, fajaba rabbu alalamina du'aahu, a ko danfɛnw tigi Ala ko a ye ciden ka duwawu jaabi, wa hatahu bi salasati judurani, ciden ka kaburu laminina ni kogo saba ye, ni mɔgɔ tɛ se ka s'a ma, janko i n'a kɛ bɔli ye. Sahihu Bunkasiri ko a ka a sahalen don annahu yujadu unasun yakhuluna fihi. An t'a nakariya, a sahalen don mɔgɔw dɔ bɛ yen, olu dan tɛmɛna ciden ka ko la. Walakin lamu yasilu ila jali qabrihi wasana, mais u ka dantɛmɛ ma u lase u ka ciden ka kaburu minɛ k'a kɛ bɔli ye, k'a kɛ bɔli ye ka bato. Man yatawajjahu lahu sallallahu alaihi wasallam bi du'aihi inda qabrihi fayakunu qad ittagajahu wasana. Ni mɔgɔ min taara ciden ka kaburu yɔrɔ la, e y'i ɲɛsin ciden ka kaburu kan, e y'i ɲɛsin ciden ka kaburu ma ka duwawu kɛ, i y'a minɛ k'a kɛ bɔli ye. Lakin alqabru nafsuhu lam yajal wasana, mais kaburu in yɛrɛ jati ma kɛ bɔli ye. Maana i ye ciden kɛ kaburu ye, n'i y'i ɲɛsin ciden, n'i y'i ɲɛsin ciden ka kaburu ma ka duwawu kɛ, i ye ciden kɛ komi bɔli ko i b'a bato, mais kaburu in yɛrɛ tɛ, parce que i ma se kaburu in ma. O donc o la k'a faamu, ciden ye duwawu min kɛ nin ye, Ala y'a jaabi. Ciden ka kaburu ma se ka minɛ k'a kɛ bɔli ye n'a bɛ bato, parce que mɔgɔ tɛ se a ma. Hari Madina ka misiri kɔnɔ, filɛ ka wo minnu bɔ ciden ka kaburu, Abubakari ka kaburu ɲɛtile la, Umaru ka kaburu ɲɛtile la, kogo joli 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 de bɛ o ni ciden ka kaburu cɛ? Kogo joli? A ka ca. Kogo saba laminilen bɛ yen. A tun bɛ bon min kɔnɔ, kogo bɛ yen. Misiri min farala ka min, kogo bɛ yen. O yɔrɔ in ni ciden ka kaburu ka jan kosɛbɛ, mɔgɔ si tɛ se ka se ciden ka kaburu ma. A tangara, Ala y'a ka duwawu jaabi, ciden ka kaburu ma minɛ k'a kɛ bɔli ye. Qawluhu wali ibn Jarir, aha. ولابن جرير بسنده عن سفيان عن منصور عن مجاهد: أفرأيتم اللات والعزى؟ قال: كان يلت لهم السويق فمات فعكفوا على قبره. وكذا قال أبو الجوزاء عن ابن عباس: كان يلت السويق للحجاج. قوله ولي بن جرير، أنا بن جرير بولو، بن جرير التبري أبنا فرنسا، بسنده n'a ka sanadu ye, an Sufiyana an ni Mansur, ka bɔ Sufiyana bolo, ka bɔ Mansur bolo, an ni Mujahidi, ka bɔ Mujahidi bolo, afaraitum lata wal unza, a ye n kibaruya ka bɔ Lata ma ni Unza, a ye n kibaruya ka bɔ Lata ni Unza ma. A da a tɔgɔ han e ta ye dɔ fara matinu. Ka matini fo ka taa. ولابن جرير بسنده عن سفيان عن منصور عن مجاهد أفرأيتم اللات والعزى قال كان يلت لهم السويق. فمات فعكفوا على قبره. وكذا قال أبو الجوزاء عن ابن عباس كان يلت السويق للحاج. أفرأيتم اللات والعزى قال كان يلت لهم السويق. Ko Lata a bɛna tafsiri cɛ dɔ de don min tun bɛ sɛyirun, a tun b'a mugu de bɔ. Sɛyirun mugu de ye sawayiga. Yalutu kɔrɔ ye mun ye? N'a ye sɛyire, n'a y'a mugu bɔ, a bɛ ani tulu, a bɛ ani tulu, a bɔ ani o de ɲagami k'a di hijidenw ma. A b'a ni tulu ɲagami k'a di sirimɛ, k'a ni sirimɛ ɲagami a samunu k'a di tulu, k'a di hijidenw ma. Famata, nin cɛ ɲuman de ye, mɔgɔ ɲuman de filɛ ka fatu, a sara. Fa kafu ala kaburihi, a u sigira a ka kaburu kan k'a bato. Wa kaja qala Ibnu Jawjai an Ibnu Abbas. Ibnu Jawjai fana yo o ɲɔgɔnna de fɔ ka bɔ Ibnu Abbas bolo. Kana yaluttu sawaiqa lil hajji, ko a tun bɛ sɛyire mugu ni awa sirimɛ de ɲagambi k'a di hijidenw ma n'u b'a dun. Qawluhu li Ibn Jarir huwa Muhammad ibn Jarir ibn Yazid at-Taburi. N'a ko li Ibn Jarir, Ibn Jarir ye jɔn ye? Muhammad ibn Jarir, Muhammadu de don, Jariru den don, ibn Yazid, Yazid den ye, o ye at-Taburi, al-imamu al-mashhur fi tafsiri. Nin ye alimami dɔɔnin de ye tafsiri la, ɲɛma dɔɔnin don, karamɔgɔ dɔɔnin don tafsiri la. Tuwufiya sanata, a fatura hijiriya 310, hijiriya 310, Ibn Jarir fatura o de la. Wa tafsiruhu, a ka tafsiri, huwa asilu tafsiri bil asri. Tafsiri bɛ kɛ ni bil asri, ale ka tafsiri de ye lesiri ye. Tafsiri bil asri ye mun ye? Ka kuranɛ aya tafsiri ciden ka hadisa ye u bɛ sɛbɛw ka kuma. N'u ko al asri, a bɛ ciden ka hadisa ta, a bɛ sɛbɛw ka kumaw ta. Ale de ye lesiri ye o la. Tafsiri min, kuranɛ tafsiri min tafsira ni hadisaw de ye ani sɛbɛw ka kuma, tafsiri dilanna o de la. Ibn Jarir ka tafsiri de ye lesiri ye. O marji'u li jamil mufassirina bil asr. Ibn Jarir ka tafsiri, tafsirikɛla ba kuranɛ tafsiri ni hadisaw ni sɛbɛw ka kuma de, a bɛ sagi yɔrɔ ye ka taa Ibn Jarir ka tafsiri de ma. Alors Cheikh Sal Fawzan ko, a ko tafsirikɛla nana Ibn Jarir kɔfɛ, n'a bɛ tafsiri kɛ la manhaji salaf, a bɛ ka marjiw ye Ibn Jarir ka tafsiri de. Wala yakhlu min ba'di al-asar ad-da'ifati. Ibn Kasir, Ibn Usaymin ko tafsir Ibn Jarir a ma lankolonya ka bɔ hadisa lafulenw dɔ ma ani sɛbɛw ka kumaw dɔw lafulen. Wa ka'annahu, mais a bɛ komi Ibn Jarir yuridu an yajma ma uriya an salaf min al-asar fi tafsir al-Qur'an. Mais a bɛ komi Ibn Jarir ka taabolo mun y'a ka tafsiri la, asaru sabatira salafuw bolo, a bɛ mafula k'a bɛ nata ka tafsiri kɔnɔ n'a ka sanadu ye. Wa yadawu lil kha'iri al hukma alayha bi sihati aw da'afi bi hasbi tatabu rijali sanadi. Ibn Jarir ka taasira min ye tafsiri na, a bɛ hadisa fɔ a ka tafsiri kɔnɔ, a bɛ hadisa in mafula n'a ka sanadu ye fo ka taa ciden ma. A bɛ hadisa in ka sanadu bɛɛ de fɔ, n'a ye asuru de nati ka bɔ sayiba min bolo, a bɛ sanadu bɛɛ de fɔ. Laɲini ye mun ye? Ni e ye hadisa sanadu dɔnbaga ye, n'i bɛ hadisa ka rijaluw dɔn, ayiwa hadisa filɛ nin da sanadu filɛ, e yɛrɛ ka kiiri tigɛ. A lafuli n'a lafulibaliya, a kiiri bɛ e yɛrɛ bolo. Mais ale kɔni ba a n'a ka sanadu bɛɛ, a b'a bɛɛ sama ka bili yɛrɛ kɔrɔ. E yɛrɛ ka kiiri kɛ hadisa in kan sa, ni a lafulen don ou bien n'a sahalen de don. Wa hiya tariqatun jayyidatu min wajhi wa laysat jayyidatu min wajhi akhara. Ibn Usaymin ko a ka taasira min filɛ nin ye a ka tafsiri in na, taasira ɲuman don fan dɔ la, mais taasira ɲuman tɛ fan dɔ la. Fa jayyidatun min jihati annaha tajma'u al athar al waridatan hatta la tadiya. A ɲuman ye, a sira ɲuman ye yɔrɔ jumɛn ye, a ka ɲi yɔrɔ jumɛn? Asaru nana ka bɔ ewa hadisa de wa, cɛba dɔ ka kuma de wa, a b'a bɛɛ de nati pour i kana manquer ko pour a si kana to kɔfɛ. Wa rubbama takunu turuquha da'ifatan wa yashhadu ba'duha li ba'di. A bɛ se ka kɛ ale ye asaru min nata, a ye hadisa min nata k'a ka turugu n'a ka sanadu de fɔ, ou bien a ye asaru min nata k'a ka turugu n'a ka sanadu bɛɛ fɔ. A bɛ tunugu ni sanadu ni ewa asaru bɛɛ de nati pour a foyi kana to kɔfɛ, pour hali n'a y'a sɔrɔ min lafulen don, ni a sanadu wɛrɛ nana, u bɛ se ka ɲɔgɔn giriya cogo min, u bɛ se ka seereya kɛ ni riwaye ninnu ni sanadu ninnu bɛ se ka seereya kɛ ɲɔgɔn ye cogo min. Donc a ka ɲi nin yɔrɔ la, n'a bɛ a bɛ n'a ka sanadu nati, a bɛ hadisa ninnu bɛ n'a ka riwaye n'a ka sanadu bɛ nati, a bɛ asaru n'a ka sanadu bɛ nati, a ka ɲi nin yɔrɔ la, parce que a b'a kɛ ka hadisa ninnu ni asaru ninnu bɛɛ nati aya in nɔfɛ, k'a bɛɛ ka sira nati, k'a bɛɛ ka sanadu nati, pour a foyi kana to kɔfɛ, pour hali n'a y'a sɔrɔ mun lafulen don, a dɔ na seereya kɛ dɔ ye k'a giriya, a bɛ se ka kɛ hasanu ou bien a bɛ se ka kɛ ye cogo min. A ka ɲini nin fa in na. Walaysat jayyidatan min jihati anna al-qasira bil ilmi rubbama yaghlitu al-qassa min bisamin. A ma ɲi yɔrɔ juma, a ma nin ye fan juma ye, han, a ma ɲi ni fan min ye, mɔgɔ min ka dɔɔni ka surun, ni dɔɔniba tɛ e la, ɛ fɛn fasalen ani fɛn tilolen bɛ se ka ɲagami e bolo. Kaso wa samini kɔrɔ mun ye? Hadisa lafulen ni ɛwa hadisa sahalen bɛ se ka ɲagami e bolo, e bɛ se k'a bɛɛ ta. N'a y'a sɔrɔ min e ka dɔɔni ka surun, e tɛ sanadenw dɔn, e tɛ hadisa ka rijaliw dɔn, hadisa dɔnbaga tɛ e ye, ɲagami e bɛ se ka ɲagami. Hadisa min ka ɲi, hadisa min man ɲi, o bɛɛ bɛ se ka ɲagami e bolo. O y'a gojo bi haja wa haja, e bɛ se ka hadisa sahalen min b'a la, i b'a ta, hadisa lafulen min b'a la, i b'a ta. Lakin man arafa tariqa sanadi, mais ni mɔgɔ min ye hadisa sanadu siraw dɔn, waraja irijala sanadi, i ye hadisa ka sanadu cɛw, a y'a sɔrɔ i ye muraja, i b'o olu dɔn, wa nadara ila ahwalihim wa kalamil ulamai fihim alima jalika. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ hadisa ka sanadu siraw dɔn, waraja irijala sanadi, i ye hadisa in ka sanadu cɛw, i y'u ka lahala muraja, wa najara ila ahwalihim, bo i y'u ka lihala lajɛ, wa kalamil ulamai fihim, dɔnnikɛbaaw ye min fɔ hadisa in ka irijaluw kan, i y'o dɔn, alima jalika, e bɛ o hadisa in dɔn. وقد أضاف إلى توصيره بالأثر توصير بالنجري. Ibn Jariri a ka tawsir an ko a ye tawsir kɛ bil asar, a ye jumɛn fara ka tawsir bin najiri, ka tawsir kɛ ni lajɛli arabukanw fana la ani lugaw la. Wala siyama ma yaudu ila lughati al arabiyati, kuma mana ko minnu bɛ sage ka taa arabu ka luga ma, a y'o fana kɔlɔsi, a y'o fana fara ka tawsir kɛ bil asar. Walihaja nin de kosɔn daima ka caya daima yurajjihu araa wa yastadillu lahu bisawahili alwaridati fil qur'an wa anil arabi. O de kosɔn daima Ibn Jariri a b'a hakili, a ka hakilina dɔ tawsiri la, a b'a terjihu ka dalila kɛ ani sahidu k'u kɛ ni aya minnu nana kuranna kɔnɔ ani min sabatira ka bɔ arabu bolo arabukan na. Daima a b'a ka rayiw dɔ terjihu ni luga minnu bɛna kuranna kɔnɔ ani luga minnu bɛ bɔ arabu bolo. O min nahiyati fiqhiyati, mais fiqhu yɔrɔ la, fataburiyu mustahidu. Taburi a yɛrɛ Ibn Jarir yɛrɛ mustahidu de. Lakinnahu salaka tariqatan khalafa ghayrahu fiha binisbati lil ijma'i. Mais Taburi a donna sira dɔ la fiqhu bonda yɔrɔ la, sira min ayiwa ijimaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ yɔrɔ la, a donna sira dɔ la o yɔrɔ la min n'a y'a tanaw sɔsɔ o yɔrɔ la. A tɛ komi ko a ye ijimaw sɔsɔ dɛ. Maana dɔnnikɛbagaw ye ijimaw kɛ min ye, Ibn Jarir y'u sɔsɔ ijimaw yɔrɔ la ni ko dɔ ye. Fala ya'tabiru khilafa rajuli wa rajulayni. Ko Ibn Jarir ni masayila min dɔnnikɛbagaw bɛnna kan, mais mɔgɔ kelen bɛ yen o ni mɔgɔ tɔw ma bɛn masayila in na, ou bien mɔgɔ fila bɛ yen o ni mɔgɔ tɔw ma bɛn masayila in na, ale t'o jate masalati ikhtilafiya de, ale b'a fɔ o ma ijimaw. Mɔgɔ kelen ka fara ka bɔ jama ma ou bien mɔgɔ fila, ale t'o jate ko o bɛ fɛn kɛ ijimaw la. Mɔgɔ kelen ewa ewa n sɔsɔlen, mɔgɔ fila sɔsɔlen, Ibn Jarir de t'o jate k'a bɔ k'a fɔ ko ijimaw tɛ nin ko la. Masayila masala ni dɔnnikɛbaaw bɛnna la, ni ni dɔnnikɛbaa kelen de ma taa fan kelen, ou bien ni dɔnnikɛbaa fila de ma taa fan kelen, toujours a bɛ ale b'o ta ko ijimaw. Mɔgɔ kelen farali, mɔgɔ fila farali, a t'o jate. O ye nin qulil ijma walaw khalafa fi zalika rajulun aw rajulan. Ale bɛ kuma ta k'a fɔ nin kuma ye ijimaw de ye, hali n'a y'a sɔrɔ cɛ kelen y'a sɔsɔ ou bien cɛ fila y'a sɔsɔ, a b'a fɔ nin ma ko ijimaw. Wa hadhihi tariqatu tughadu alayhi. Ibn Usaymin ko ni ewa Ibn Jariri, bon, an bɛ ewa ni ewa ewa nin kuma min a bolo, maana nin kuma tughadu anu tughadu alayhi, maana an bɛ nin kuma min a bolo komi khataw, an b'a mina ni nin kuma ye quoi, an b'a mina ka nin kuma ye maana ewa jalagi quoi, a bɛ jalagi ni nin yɔrɔnin ye. Lianna al-ijma la budda an yakuna min jami ahli al-ilm al-mu'tabirina fil ijma, parce que Ibn Usaymin ko ijmaw filɛ, ijmaw tɛ se ka kɛ abada fo dɔnnikɛbaga minnu bɛ jate ko dɔnnikɛbagaw, fo u bɛɛ de ka jɛ, u bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ko in na. Wa qad yakunu al-haqqu ma hadha al-wahid al-mukhalif. Bon, Ibn Jarir filɛ k'a fɔ mɔgɔ kelen min ni ale ye tɔw sɔsɔ, an t'ale ta jate. Ibn Usaymin ko o mɔgɔ kelen ye, a bɛ se ka kɛ tiɲɛ bɛ sɔrɔ o de ta la. N'ale ye ko mɔgɔ kelen ka sɔsɔli tɛ jate, mɔgɔ fila ka sɔsɔli tɛ jate, nin yɔrɔ ye jalagi yɔrɔ ye a kan, parce que ijimaw ye dɛ, dɔnnikɛbaga minnu bɛ jate ko dɔnnikɛbagaw, fo u bɛɛ de ka jɛ, u bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn nin masayila in na. Ni mɔgɔ kelen min bɔr'u la, ni o mɔgɔ kelen ma jate, i b'a sɔrɔ tiɲɛ b'o mɔgɔ kelen de bolo, tiɲɛ tɛ jama in tɔ in bolo. Donc nin ye a yɔrɔ ye. Wali ajibu, a ko kabako ye mun ye? Anni araytu ba'da almutaakirina, ko ale ye mɔgɔ labanw dɔ ye, dɔnnikɛbaa labanw dɔ, yuhajiruna talibatan min tafsirihi, u bɛ kalandenw bagabaga ka kalandenw bali ko u kana Ibn Jarir ka tafsiri kalan, li'annahum mamlu ala jamihim biri israiliyati. U ka nkalon fɔ la mun na? Olu ko kalandenw kana kalan ko a falen don israiliyati la. Wa yaquluna alaykum, u b'a fɔ denmisɛnninw kalandenw ye, u b'a fɔ u ma, a b'anw ma, b'anw ma bi tafsir kasafi li jam kasari. A b'a fɔ kalandenw ma, n b'aw ma tafsir kasafu li jam kasari, a y'o de kalan, tafsir Ibn Jarir a y'o bila, falen don israiliyati la. Ibn Usaymin ko ale kabakolen bɛ ninnu tigi ma. O ma subaha zalika, ni ninnu n'a ɲɔgɔn na. Wa haula muqti'una, a ko ninnu tigilamɔgɔ ye katawkɛlaw de, u bɛ kataw la. Mɔgɔ minnu bɛ kalandenw bali Ibn Jarir ka tafsiri kalali ma, k'u lasu ka taa kasafu kalali ma, u tigi bɛ kataw la, u ka tawra. Li'annahum li jahalihim bi fadli tafsir bil asar an salafu, parce que u ka jahiliya sababu la, maana fasamantiya min bɛ ka kuranna tafsiri ni salafu ka kuma ye, fasamantiya min b'o la, u t'o de dɔn, u jahiliyara ka bɔ o de ma. Wa o itijajihu bi anfusihim, ani u kabara u yɛrɛ de la. Wa ijabihim bi ara'ihim, an'u kabakolen b'u yɛrɛ ka hakilinaw de la. Saru yaquluna haja, o de y'a to u ye nin fɔ. Min ye n'i taara Iyanatul Mustafidu, Cheikh Salih Fawzani, Fawzani fana ye kitabu tawhid min sarahu, a bɛ nafa caman f'u ye nin tawsiri ninnu ka ko la. Bon, a ko min ye tawsiri bil asar, a ko tawsirikɛla nana Bunjariri kɔfɛ, a bɛɛ ka marijaw ye Bunjariri ka tawsiri de. Tawsiri dɔ, tawsiri min ka ɲi n'a bɛ manhaju salafu kan. A ko tawsiri minnu bɛ salafu ka majahabi kan, tawsiri ɲuman, tawsiri baw, tawsiri Bun Jarir, tawsiri Bun Kathir, tawsiri Bagawi, a ko nin tawsiriw de bɛ manhaju salafu kan. A ko amma tafasiru ahlil kalami wa ahlil mantiqi, tuma min a ye nin fɔ, a ye nin tawsiri ninnu fɔ, a ko amma tafasiru ahlil kalami wa ahlil mantiqi, a ko min ahlil kalamiw ka tawsiriw ani ahli ewa mantiqiw ka tawsiriw, falaysa marjuha kutuba ahli sunna, olu tɛ sagi ka taa sunna kitabuw ma dɛ, parce que u minnu filɛ ka olu de ɲɔgɔnna fɔ nin cogo la, n'u bɛ mɔgɔw lasu ka taa jamu kasari ma. U ahli kalam ani ahli mantiqi, olu tɛ sagi ka taa sunnamɔgɔw ka kitabuw ma dɛ. Bal marjuha qawaidul mantiqi wa ilmul kalam, olu ka sagi yɔrɔ ye mun ye tawsiri la? Mantiqa ka qawaidu ni ahli kalamu ka qawaidu, olu bɛ sagi ka taa olu de ma tawsiri la. A ko misila tawsir Radi wa tawsir Jamukasari. A ko misali la tawsir Radi ani tawsir Jamukasari, min ye ahlil kalam, ahlil mantiqi, olu ka tawsiri ye ninnu de, olu ka marjiw ye ninnu de. Sunnamɔgɔw ka kitabu, olu ka marjiw tɛ olu ye. Donc sunnamɔgɔw ka tawsiriw ye nin tawsiri ba saba: tawsiri Bun Jariri, tawsiri Bun Kasiri, tawsiri Bagawi. Mais Cheikh Salih Fawzani ko, a ko tawsiri Jamukasari fihi fawaidu lugawiya lugawiyatu, a ko tawsiri Jamukasari nafa min b'o la lɔga fanfɛ la, wa asrarul balagiyatun ani balaga, wa bayanu tawsiri al-alfazi min jihati lugati wa huwa jayidu min hadihi nahiya. A ko tawsiri Jamukasari ale ka nafa ye mun ye, a fayida ye mun ye lugha yɔrɔ, balaga yɔrɔ, ani ka aya tawsiri ni lugha ye, a ko a ka ɲi o fanfɛla la. A ko a ka ɲi o fanfɛla la, mais a ko n'o tɛ, bon, a ko tawsiri Jamukasari fayidaw b'a la komi ninnu n'a ɲɔgɔn na, a ko mais bɔnɛ caman fana b'a la, bɔnɛ caman a k'o b'a kɔnɔ dɛ. A ko wa amma tawsir Radi, tawsir Radi fana, fa huwa aksaru sarra min tawsir Jamukasari. A ko tawsir Radi fana ka jugu ka tɛmɛ hali tawsir Jamukasari kan, lianna kullahu jidalu wa iftiradatu wa ahyana yati bi sikalati wala yujabu alayha. A ko tawsir Raji filɛ, ale bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔsɔ de, jidalu de b'ale kɔnɔ, parce que ni ale ye aya fɔ, nahawutigiw ye min fɔ aya la, o de y'a to u ko n'i b'a fɛ ka tafsir, i b'a kɛ ka tafsir Raji, n'i b'a kɛ ka kalan, a bɛ komi i bɛ nahaw kitabu de kalan. Ale ka nahaw de ka ca. N'a ye aya min fɔ, a yirabu nahawutigiw bolo, nahawutigiw ye ɲɔgɔn sɔsɔ min kɛ a la, nahawutigiw yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn sɔsɔ min kɛ irabu in, aya irabu cogo la, a bɛ na ni o bɛɛ de ye. A bɛ isikalatu dɔw nati, donc a dɔw a b'a jaabi, a dɔw a t'a jaabi, muskila. Donc o la tawsiri minnu filɛ nin ye, anw ye tawsiri ɲumanw fɔ aw ye, mais tawsiri Raji, tawsiri Jamukasari, bɔnɛ caman ni ɲagambi caman de bɛ ninnu na. Min ye Sɛn Sali Fawjani, a ko ɲagambi caman de bɛ tawsiri Jamukasari, bɔnɛ caman de b'a la. A fayida ye lɔgɔ fanfɛla de ye dɔrɔn, k'i dɛmɛ lɔgɔ la. Ani balaga fanfɛla, ale ka nafa ye o de. Mais kalanden ka kalanfɛn tɛ. A ko a bɛ jɔn nafa? Dɔɔnikɛbaga sabatilen dɔɔni la, e bɛ se ka muraja k'i yɛrɛ nafa n'a ye luga ninnu ni balaga ninnu yɔrɔ la, bɔnɛ minnu b'a la k'u to yen, parce que muwatajila de don. Jamu kasari ye muwatajila de. Sunnamɔgɔw ko k'olu ye itijalu bɔ jamu kasaru ka kuma la, komi n'i bɛ ɛwa fɔlɔ la, n t'a bamanankan dɔn, fɔlɔ la ni ɛwa ŋɔni y'u sɔgɔ, fɛn sugu dɔ tun bɛ jɔkɔrɔbaw bolo, u b'o kɛ ka ŋɔni bɔ. Han, sunnamɔgɔw ko k'olu ye itijalu bɔ jamu kasari ka tawusiri la, komi ni ŋɔni ye mɔgɔ sen sɔgɔ, i bɛ ŋɔni bɔ ni min ye ka ŋɔni bɔ a sen na. A ka kegun aya dɔ tawusiri dɔrɔn, a bɛ se ka itijalu hakilina dɔ aya dɔ tawusiri la dɔrɔn. Ni karamɔgɔba de tɛ, ani mɔgɔ min ka dɔnni donnen tɛ, ani n'i bɛ akida dɔn, i donnen dɔn akida la, i t'a ɲɛdɔn a bolo. Donc o la, kalanden ka kalanfɛn de t'o ye, fo karamɔgɔbaw de k'o kalan, minnu ma fantilen don akida kɔnɔ. A ka nafa min ye luga yɔrɔ ni balaga yɔrɔ, i k'i yɛrɛ nafa n'o ye. Bɔnɛ minnu b'a kɔnɔ, i k'o to ye. Tuma min komi n ye Salu Fawujani ka kuma surunya, ni mɔgɔ min b'a fɛ k'u dɔn kosɛbɛ, i bɛ sagi ka taa ka fɛn na. A ko fana, a ko tafsirikɛla minnu filɛ nin ye, wa kullu mufassiru lahu intijahu. A ko tafsirikɛla bɛɛ taabolo dɔ b'a bolo a ka tafsiri la. Baaduhu yantajihu ila nahwi kabi hayyana. Dɔw ka tafsiri la, olu ka taabolo ye mun ka tafsiri, olu ka ɲasiri yɔrɔ ye nin ka taabolo ye mun ye u ka tafsiri la nahawu fanfɛla, kabi hayyani fi bahril muhit. Abi hayyani, ale ka kitabu ye bahril muhit. Ale ka tafsiri, baara min bɛ ale la ka tafsiri n'a ɲɛsira ma kosɛbɛ tafsiri nɔfɛ, o ye nahawu fanfɛla ye. Wa ba'duhum yantajihu ila al balagati. A ko a dɔw ka tafsiri la, olu y'u ɲɛsin mun na u ka tafsiri kɔnɔ balaga fanfɛla, ka jamu kasari, comme jamu kasari, ale ka tafsiri la, ale fana ɲɛsin yɔrɔ ye tafsiri la, a b'a kɛ ka min sinsin kɔnɔ kosɛbɛ, o ye balaga de. Wa ba'duhu yantajihu ila al ahkam al fiqhiyati kal qurtubi. Dɔw fana ka tafsiri la, olu b'u ɲɛsin fiqhi min ye faamu ye, wa fiqhi tigiw u ka istinbatu ka bɔ aya la, fiqhu ka istinbatu ka bɔ aya la, dɔw ka ɲɛsin yɔrɔ ye o de ye u ka tafsiri la, kal qurtubi. Kal qurtubi, imamuna ka Qurtubi fana ka kitabu, n'i y'o ta, hakamu alqur'ana li Qurtubi, n'i y'o ta, a bɛ komi fiqh kitabu. Donc tafsirikɛla kelen kelen bɛ ɲɛsin yɔrɔ dɔ b'a la. O la, muhimu, an ye ninnu sama Sali Fawuzani t'a la k'o fara ka yan. Donc tafsiri ɲuman minnu kɔni bɛ manhaju salafu ka, Ibn Jariri, Ibn Kasir, al-Baghawi. Mais min ye tafsir raji, tafsir jamu kasari ni tafsiri ninnu, tafsir raji nahu fanfɛla la, a bɛ se k'i dɛmɛ. Ni mɔgɔ min kalannen don, karamɔgɔba don, tafsir raji fana, i bɛ se k'o fana muraja nahu fanfɛla la, a b'i nafa. Mais bɔnɛ caman b'a la, a ka jugu ni kasafu yɛrɛ. Donc min ye tafsiri kasafu jamu kasari, ni karamɔgɔba bi ye, karamɔgɔba ye, a b'i nafa balaga yɔrɔ ni luga yɔrɔ la, mais bɔnɛ caman b'a kɔnɔ. Tafsiri kisilenw ye minnu bɛ manaju salafu ka ɲɛ minnu fɔ. Han, maa mɛn non, komi n ye Fawujani ye minnu fɔ de, olu ye tafsiri minnu nana u ka wagati la. Fawujani kumana de tafsirikɛla minnu tɛmɛna, laɲini ye olu de, tafsirikɛla minnu tɛmɛna, tafsiribaw, a ye olu de fɔ, minnu bɛ manhaju salafu ka, Ibn Jarir, Ibn Kasir, Bagawi. Ah, an kan tɛ anw ka wagati ni fɛnw tafsiri minnu nana sunna mɔgɔw bolo. Ah, an bɛ taa ka taa Useminu ka ɛwa sarahu ma toujours. Ah, a ko o yaquluna alaykum bi tafsiri kasafi jamu khasari wa ma suba jalika. Ah, qawluhu n'a ko ani Sufyan, imma Sufyanu Sawriyu aw Ibnu Uwaynata. N'a ko ya ani Sufyana, muallifu ma perepere tigɛ Sufyana min dɔn, imma a bɛ se ka kɛ Sufyana Sawri, a bɛ se ka kɛ Sufyana ibn Uwayna. Wa haja mubham, muallifu y'a fɔ k'a bila ten, a ma perepere latigɛ. Wal mubham yumkinu ma'rifatuhu bi ma'rifati suyuqihi wa talamizihi. Ni mɔgɔ min tɔgɔ fɔra ten k'a bila ten, a ma perepere latigɛ, a bɛ se ka dɔn ni mun ye? A ka karamɔgɔw an'a ka kalandenw. Maana n'u ko Sufiyana sisan, a y'a kɛ mubham, a m'a faranfasiya, a m'a fɔ Sawuri, a m'a fɔ Uyeyina, a bɛ dɔn sisan ni a y'a tigi ka karamɔgɔw fɔ, an b'a dɔn Sufiyana sugu min don, ou bien ni a y'a tigi ka kalandenw fɔ sisan, an bɛ se k'a dɔn ko Sufiyana sugu min don. O fi sarahi aani Taysir al Aziz al Hamid, a bɛ sarahu kɔnɔ, sarahu juma nin ye kitabu tawhidi ka sarahu dɔ don, Taysir al Aziz al Hamid. Sheikh Salih Fawzani Fawzani ɲininkara, a ko ewa kitabu tawhidi sarahu min ka ɲi ka tɛmɛ a bɛɛ kan, Taysir al Aziz al Hamid. Hadi Fathul Majid tigɛra ka bɔ ale de la. Fathul Majid a tigɛra ka bɔ Taysir al Aziz al Hamid la. A muktasaru de ye Fathul Majid ye, lesiri ye Taysir al Aziz al Hamid de. Taysir al Aziz al Hamid, Fathul Majid tigi ye o tigɛ, a y'a tigɛ, a bɛ komi a ye Taysir al Aziz al Hamid de muktasaru. Donc ewa kitabu tawhidi sarahu la, nin sarahu fila de ka ɲi n'a bɛɛ ye. Tafsir ewa min ye Fathul Majid ani Taysir Aziz Hamidi. Taysir Aziz Hamidi de ye lesiri ye. Han han, Muhammadu bin Wahabu ka mɔdenw de ka kitabu y'u fila bɛɛ ye. Dɔ in ye Suleiman ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Wahab, dɔ in ye Alhasana ibn Abdurrahman ibn Muhammad ibn Wahab. Alhasana, ni ma fili tɔgɔw la, dɔ in ye Suleimani de ta ye, dɔ in ye ale Suleimani de ye kɔrɔkɛ ye. Ale ye Taysir Aziz Hamidi damina, ale fagara de, a fagara de, a ma se ka kitabu in dafa. Ni nana ka kitabu in ta kɔfɛ ka dafa ka surunya k'a kɛ Fatihul Majid. Bon, a ko a b'o kɔnɔ, Ibn Usaymin ko a b'o kɔnɔ, yaqulu jahiru annahu sawriyu. Kitabu tawhidi sarahu Taysir al-Aziz al-Hamidi, a y'a fɔ ko min bangalen don nin Sufiyana min filɛ nin ye, n'a fɔra ya Sawriyu, Sufiyana Sawri de don. Qawluhu anni mujahidi, n'a ko ka bɔ mujahidu ma, huwa mujahidu ibn jabri al-makkiyu imamul mufassirina min at-tabi'ina. Mujahidu, u b'a fɔ ale de ma mujahidu ibn jabri al-makkiyu, nin ye makanka de, imamu limufassirina min at-tabi'ina, tabi'inaw fana ka alimami ba dɔ de ye nin ye tafsiri la, ale fana ye ɲɛma ye tafsiri la tabi'inaw la. Jukira anhu, u y'a fɔ ka bɔ mujahidu bolo, annahu qala araditu mushafan ala abdullah ibn ala abdullah ibn abbas radiyallahu anhuma min fatihatihi ila khatimatihi. Ama a fɔra ko mujahidu ko, i y'a dɔn ibn abbas ka kalanden de mujahidu, tabiina de don. Mujahidu ko ale ye kurana kalan ibn abbas ye ka ta kurana damina fo kurana laban. Fama tajawajtu ayata illa waqftun indaha ashaluhu an tafsiriha. A ko ale ma tɛmɛ aya si kan, n'a ye aya min kalan, a bɛ jɔ o aya la de fɔlɔ ka ibn abbas ɲininka kɔrɔ la, o kɔfɛ a bɛ tɛmɛ. Ko ale ye kurana bɛɛ fɔ ibn abbas ye nin cogo la, ka ta suratul fatiha ka ta ka ta ka ta kurana damina fo ka taa laban, a y'a a bɛɛ kalan ibn abbas la aya aya. N'a ye aya min kalan, a tɛ tɛmɛ o aya abada fo a bɛ jɔ, a bɛ ibn abbas ɲininka aya in kɔrɔ la. Wagati sera dɛ, han, an bɛ se ka jɔ yan. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ibn Ali ibn Abdul Muhammad ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab, don ye Sulemani, Fathul Majid ye Abdurrahman ibn Hassan, Abdurrahman ibn Hassan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن